Yani Donald Trump ka fanga ta janvier kalo nata la a bɛ ka taga ɲɛ k'a ka baarakɛɲɔgɔnw ani k'a ka marabaajɛkulu kɔnɔmɔgɔw sugandi o sira fɛ États-Unis jamana ɲɛma sugandilen kɔni ale ye maa minnu ɲɛna tɔmɔ olu fanba bɛɛ kɔni ye u banba kosɛbɛ a kɛrɛfɛ a ka fanga ɲini ɲɛnajɛw kɔni sen fɛ a ye Robert Kennedy Jr sugandi k'o bila kɛnɛyako minisiriso kunna Marco Rubio ale bɛna kokanko minisiriso kɔni ɲɛminɛ Tulsi Gabbard n'ale tun ye démocrates ka wasaden kɔrɔ ye ale sugandira ka bila jamana kɔrɔnko kɔni olu kunnafoni kunko olu kan Du Collins ale bɛna kɛ sɔrɔsi kɔrɔw olu ka ko ɲɛmaya la ka faro kan Matt Gaetz ale bɛna kɛ kitiko kɔni ɲɛmaya la wa wasablonko ta fan fɛ wasablon fitinin ni o ye Chambre des représentants ye o kɔni a bɛna kɛ républicain ka bolo kan sabula olu de ye jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ yen kosɛbɛ wa Joe Biden ni ale kɔni bɛ États-Unis ɲɛmaya la ni waati la ni ale ka fanga kɔni bɛ ka a kuncɛyɔrɔ kɔni magɛn ale ni a baarakɛɲɔgɔnw bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ u wulila ka bɔ États-Unis ɲɛmaya la sa u ka kobolodalen kɔni olu tiɲɛ bɛ se ka to sen na o la musaka mun kɔni bilala sen ka d'u ma u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ko musakaw kɔni don u da fɛ joona yani Donald Trump ale kana fanga ta États-Unis kunna janvier kalo nata la